Mugucikanw bɔra ka ɲɛsin u ka finitigiw dagayɔrɔ ma minnu bɛ wele ko des forces de soutien rapide. Ni kunnafoni ninnu seriyara LOBI o duguden dɔ fɛ kilomètre 350 o de bɛ ani Khartoum woroduguyanfan ka taa Tilebiyanfan cɛ. Ni fitinɛ min donnen don u ka jɛkulu maramafɛntigiw ani jamana finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ ka kɛ n'u ka jamana jalatigiba fila tɔgɔ ye kɛra sababu ye ka mɔgɔ 3,000 ɲɔgɔn ni bɔnɛ. Mɔgɔ 3,000,000 ani tɔrɔmɔɲɔ 3 de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen ye u sigiyɔrɔ bila kabiri avril kalo tile 15 waati. Bi alamisa jamana finitigiw ka sanfɛ kɛlɛkɛpankulu caman ye gosili kɛ ka taa jɛkulu maramafɛntigiw ma walasa ka jaabili kɛ ka ɲɛsin u ka mugucikanw ma. Nin kɛra LOBI o duguden dɔ ka seereya ye min ma sɔn a tɔgɔ ka fɔ ka sabu kɛ a ka lakanako ye. Khartoum woroduguyanfan fɛ seereya caman wɛrɛw bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen fana y'a yira k'a fɔ k'u ka sanfɛ pankulu sira 3 fana gosira bi sɔgɔma. A mugucikanw tun ka gɛlɛn kosɛbɛ i n'a fɔ nin seereya ninnu y'a lase cogo min na AFP ka kunnafoni di siraw kan. Kunu araba jamana finitigiw ye u ka kulu min bɛ wele ko RSF jalaki k'u ye u ka dangarili ɲɛsin jamana faaba sigida dɔ ma. U ka dangarili dɔ senfɛ min kɛra ni sanfɛ pankulu dɔrɔnni ye mɔgɔ 14 ɲɔgɔn de fagara o senfɛ 15 olu joginna duguden kunda. A dugudenw ye laseli kɛ AFP ka kunnafoni di so kan k'a fɔ ko mɔgɔ 13 duguden kunda o de fagara. Kɛlɛ min bɛ u ka jamana finitigi ɲɛmɔgɔ Abdel Fattah al-Burhan ani a ka dankan n'o ye Général Mohamed Hamdan Daglo cɛ. Tarata don jalatigiba Général Burhan yera ja dɔ la sangani kɔnɔ a fadenkɛ n'o ye Daglo ye u ka kumakan dɔw la tɛmɛlen kɔfɛ ja dɔ la min ma tɛmɛ minute 1 o hakɛ kan. I ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa a ka finitigi kuluw ma n'o ye état major ye. Kuma min na a labɛnnen tun don t-shirt dɔ la ani ka fara pantalon dɔ kan n'o bɛ wele ko pantalon de treillis nanzarakan na. Marifa kurunin n'o ye pistolet ye o yera a ka ceinture la ani ka fara kɛlɛkɛ marifa wɛrɛw kan. So dɔ kɔnɔna la yɔrɔ min bɛ jate i n'a fɔ finitigiw ka dagayɔrɔ n'a bɛ wele ko QG. Nin fitinɛ minnu bɛɛ lajɛlen lawaralen don dugu nimayɔrɔ la kɛlen don u ka dangarilikɛyɔrɔbaw ye. Fan fila si kɔni ma laseli kɛ k'a fɔ ko sebagaya ye u ta ye nin yɔrɔ kofɔlen in na. Jalatigiba Daglo yera sanga damadɔ kɔfɛ ja dɔ la ja min ni o filmera a yɛrɛ ka kɛlɛkɛcɛ dɔ fɛ kɛlɛ daminɛ waati o kɔfɛ a ka laseli fanba bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛ ni kumakanw de ye min bɛ wele ko enregistrement